Mbalimao anyokuma très urgent. Mbalimao capitaine Drissa abora ako ko Assimi Goïta kaka démissionné ko ka fanga bla. Malien ne Assimi Goïta deme bagabade ako ko Assimi ka démissionné. Mbeka kuma au fait bi mardi 7 juillet 2026 aou ne anga je anga ere kuma kaname munela ale ko Assimi Goïta ka démissionné. Malien anga je anga ere kuma kaname. Assalamu alaikum ambalma Mario. Drissa ko kuma bi kiranduya. Sabiri do ataki mingar malla amina poka. Wa mekra mo befu me Mario mo poka. Munu be jamana ko me befu. Mabeka Mario la kuna funi mari kuyala. Parce que mena makuma ataki mingar ko so mena kuma. Malio kolo dogun be mali kono ne ya be kisse soro katantige ko be dogun be président Assimi Goïta yani ga do kuma kono mbabe ka fay yani ni kalo kasa anaga mo ko jamana bla ko ka mali famato udesera ko dimena ala mede ne tisa bora ko jide kata manna ni mali temeli kale vetale bindala kaka duzo do kala ka no to do kona temi duzo ne da ke jadi su masika bisiwale mete pina bora siwale jadi su ga bisiwale ka siwale ke pati misrai bo o mi o kasi koso ne ko peke ka filo peke ka to defense kono ka ko nyi pour que misika aw se misika do kala to na jamana de mais Assimi te jamana de ko la Assimi ba la ka mo ko sécurité anu ka jamana na pour ka fama ka tu ani male besara Assimi ko ta ma ko do fo aw ina bi a sécurité be beti ayana mede ni akli bara de la pour ngula ni le de ko de la mayo de jamana ka tu ta tu bon o sambore mo mo ko kuna o Assimi le bali ko re na fra ke ko ke be jamana ka hefe ele ko ka da san ko diga dai ka san ko ka wa ba ele posira ko de mo ra ko ka ma ni Assimi ko o le ka fo ma yo ne be jamana ko la ja san ko la le ne te ja san ko la o wala nyaanga di ne ke na ra ke ka ka ko so ko la pa ni ko so na ka la amra ko ko jama kalama ko donc Wagner mina wanda ne ka Assimi ka funa karde ani na ota kele bodo we kam de buri kani na bana tutini mega mene mu blaka na malani Assimi mena bi mali nyala kay ga mene musa ube mali tra ko kala mali ka de Wagner tari bonne Wagner be se ko do be se na be abela jele kuma me abana Assimi te feka donso deme donso kulila ka ko be Assimi ma songu deme ben le cerveau bora ko Assimi ko VDP ta amason ne se utungara bora ni te feka VDP pa ni Assimi Goïta te feka VDP ta a te feka marfa di donso ma aka recrutement ke amoshike a jigibe mercenaire de kan a jigibe jamana wera surasu de kan a jigite Mali surasu kan adela ka dugu jumengi ko dugu wɛrɛ mɔgɔ irisu b'a fɛ a ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ irisi ninnu soutenu dɛ mais irisu tɛ se ka Mali libérer Mali armée place la voilà la vérité a ko Assimi Goïta mana jamana ko la wari bɛ sɔrɔ Mali yɔrɔ yɔrɔ la Assimi y'a dɔnbaga de bila a bɛɛ la ou bien a somɔgɔ ou bien a teri ni n kɔrɔna cɛ a kɛlen bɛ k'o de kɛ c'est à dire k'a fɔ ko jamana ko de don mun bɛ se mun na o ka bila o la ale tɛ ka jamana jɔ n'o dɛ ale jamana k'a ka propriété privée di o la to jamana tɛ ka se ka taa ɲa bolo Drissa bɔra a y'a bɛɛ fɔ Drissa ye fɛn fɛn fɔ ne kun ye Assimi dɛmɛbagaba de mun filɛ ka kuma ta Assimi dɛmɛbagaba de kun ye nin ye a ko Assimi ka démissionné ne bɛ mun fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna n'aw bɛ se Assimi gɛn ni kɔrɔna cɛ a tɛ se wallahi a y'a muɲu Assimi kɔrɔ i ma ye Abdou Niang bɛ ka bɔ ka nkalon nɔrɔ aw la k'aw ka formation ma ɲɛ o bɛ bon
aw be ka o yere faga te ka do bo u ye ne ke citerne bo lawla mo be ka ni citerne ye mo nyima ko la soferu be ka faga bubu mabel bora ko citerne bo la do ye tero ka complice foma bora ka galon ro citerne bo lawla bo biwe ka galon ro sorasi munu be ka sare sorasi munu be ka sanye de u be ka galon te ka noro ulu fana bi te o ka tigara simi ka fanga la ala ka tiɲɛ bange alibi ni Assimi Goïta dɛmɛ bagabadi nya fo malien ɲɛna basa ni ye basa bila kogo la a bɛ boli a bɛ yɛlɛ ni ye tori bila kogo la a bɛ bi parce que tori tɛ se ka yɛlɛ o do bamananw b'a fɔ basa bɛ se ka yɛlɛ kogo la mais tori tɛ se ka yɛlɛ o kɔrɔ dɛmɛ ni ye basa pousser don dɔrɔn a yɛrɛ bɛ se ka kogo tɔ yɛlɛ ka taa sanfɛ mais tori tɛ se ka yɛlɛ bon Assimi ye tori de ni y'a bila kogo la dɔrɔn a bɛ bi ate poro nya ate poro para poro nya ni mun poro la kadama o be klala kuma be flo nya koro capitaine Drissa Keni bora kuma na ene wula kale be taka Mali défend o ma deme doso kulela kay marfa dama amba u deme ay na surasu faranga o ma son an kulela bo Assimi Goïta marfa di mogoma amason o abe fanga gagner choko jume Assimi bolo kam se ka gagner Facebook de sans faire ni TikTok quoi ça dit que katoka bubu mabel na bolo katoka foko missile King Jali be Mali bolo ka ngalomba ou tege quoi ale bolo ko jamana jo e science fiction di ma nyogo président betier Mali kono ne président amal demunde ankuna ate je ate sunin tile bo nyogona a benana che Assimi Goïta ka duru fla matambo ni amal demde ka Mali marata ate foi kalama ngoma ni mo ni fi nalona katla ka juguya obe duguchi obe ke muru de ka ere kono fara awa Assimi te taka ateta nyafe na Assimi gayna kelena na yenye kare kola ka foma ko tout segu tungora antigerila sumbe ja ibado depo o daminela sumbe ja depa damine ibado wallahi ne harama don tonye ala titanya ni go moko ka sute ko ika duguteje c'est-à-dire que a flora mina bi bebe ka tiɲɛ bi cɛ bɔra ya bɛ fɔ u bɛ ka maramafɛn minnu yira ko armée ta don n tɛna n da don o yɔrɔ la mais o tiɲɛ bɛ tila ka bange mun ni bi tɛ kelen ye m'a fɔ fɔlɔ dɛ an ye avion minnu sɔrɔ fɔlɔ o tun ye Mali armée ta mais bi na u bɛ ka minɛn minnu yira an bɛ yɔrɔ na ko bi Mali ka minɛnw tɛ dɛ irisiw de ta don ni irisiw nana n'u ka minɛnw ye dɔrɔn u bɛ taa Mali drapeau gulo la ni ataku chara u bɛ taga magasin kɔnɔ ka taga mobili damanamana bɔ dɔrɔn ko armement kura nana et puis u bɛ ka kɛ quoi maliyɛnw b'a dɔn k'u bɛ ka nkalon fana tigɛ a ye taa commentaire kalan dɔrɔn c'est à dire que non cɛ Mali bin cogo juguyara walayi ala ka barika don Mali la n bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na halisa Anifis combat ma ban mɔgɔ ninnu ka renfort banni nana Anifis ale bɛ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔw kɛlɛ e bɛ se ka gagner kɛlɛ e kelen bɛ se ka gagner kɛlɛ la i ye politicien kɛlɛ k'olu man ɲi an ye fanga d'i ma i ni minnu jɛra ka fanga ta i ni minnu jɛra ka taa IBK minɛ f'a fɛ yen n'o ye M5 ye i y'olu fana janfa i ko ko an ye Faransi gɛn a ko ko Côte d'Ivoire nɔ don o ma bɔ dɛ sisan a bɛ ka taa ɲɛsin aw sɔrɔsi ɲɔgɔn ni polisiw ni gendarmew de ma là c'est grave Abdou Niang bɔra ka kuma fɔ c'est grave o de kun don capitaine Drissa merci beaucoup a k'an bɛn